aw minnu ɲɛ bɛ an na nin waati na Serifula Jabaranin sanfɛ ni bamanankan kunnafoni wagati selen walawalali bɛna kɛ minnu kɔnɔ kumaw la aw ye Mali kɔnɔ ani a kɔkan kibaruyaw kan aw dangana an don ka bi bamanankan kunnafoni kɔnɔ bakuruba kunnafoni na o de k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Mali jamana kɛnyɛrɛyew ka ɲɛmayaso a ɲɛma kura sigili baaraw bɛ sen na ni kɔkɔrɔmadonni waleyaw bɛ sen na ka ɲɛsin biro kɔrɔ maaw ma 22 septembre okumu kɔnɔna na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min ye 22 septembre ye a laɲɛnamayara yanfoyilakaw fɛ Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya tali san 60 ni adamadenya waleya caman bolodara 22 yɛrɛ okumu kɔnɔna na nin de bi bamanankan kunnafoni la kumabaw ye walawalali bɛna kɛ mun kɔnɔ kuma tɔw kan aw ye aw bisimila bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan ka sanga ni Mali jamana kɛnyɛrɛyew ka ɲɛmayaso a ɲɛma kura sigili baaraw labɛn cogoyaw ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigira sen kan Mamadu Sinsin Kulubali kɔkɔrɔmadonbaw ka fara a jɛɲɔgɔn kan a kɛra ka bɛn septembre kalo tile 23 ma Conseil national du patronat Mali la Amdalaye Asseyi Dimili la nin baara ninnu sereyara maa min fɛ Serifula Jabaranin so tɔgɔ la Ali Amidu Badini de tun bɛ a n'a ka jatala Senu Ɲare an ka jɛ an ka ɲamadalikaw ka sɔrɔlenw fɛ ni foroba baro ni kunnafonidilaw ye a bɛ kɔkɔrɔmadonni ko fɔ ka ɲɛsin CNPM bureau kɔrɔ ma n'o ye Conseil national du patronat du Mali ye a n'a ɲɛma n'o ye Mamadu Sinsin Kulibali ye wa a baaraw bɛ don kadara mun kɔnɔ o de ye cakɛyɔrɔ in ka ɲɛma sugandili ye mun n'a bɛ kɛ kalata dɔ senfɛ septembre kalo tile 26 wa ni sigi bolodara kulu mun fɛ o de ye cadre de concertation des groupements professionnels et des conseils patronaux des régions n'o bɛ Mali kɛnyɛrɛye ɲɛmabaw ko fɔ sɔrɔko bina kun kan an ka liste de candidature n'o ye élection CNPM élection hukumu kɔnɔ an nan'o de yira fɛn na ka fɔ Mali journalistes bɛɛ la cilaselaw pour que u k'a dɔn u k'an ka liste mɔgɔw dɔn u k'a dɔn min y'an bila la u k'a dɔn ko min bɛ ka kun min bɛ ka to an bɛ ka nin baara in kɛ an nan'o de ɲɛf'u ɲɛna baara minnu sera ka waleya CNPM bureau kɔrɔ fɛ o ɲɛfɔra jama ye nin kɛnɛ kan fo ka taa bila o ka hakilinaw na minnu sɛbɛnna bataki kɔnɔ ni k'a kɛ déclaration ye maa minnu sen kan ka ye o ka liste kɔnɔ o bɛɛ ɲɛfɔra jama ye ni kunnafoni di kɛnɛ sen fɛ n'an ka mɔgɔw an ye an ka liste min déposé n'a élira an bɛna baara mun kɛ an y'o de ɲɛfɔ a kɔnɔ an ka baara fɔlɔ an bɛ fɛ an b'a fɔ ma réforme économique yɛlɛmaw mun kan ka kɛ texte kɔnɔ a kɛra patronat yɛrɛ kɔnɔ yɛlɛmaw ye o a kɛra économie kɔnɔ la yɛlɛmaw ye baara mun kan ka k'o kɔnɔ an bɛ o de an ka priorité numéro 1 parce que fɛn bɛɛ kan ka évoluer de fɛn o fɛn f'a ka to ka yɛlɛma pour que k'a labɛn filanan ye min ye an ko an ka baara filanan bɛ kɛ min ye appui au groupement professionnel mɔgɔ fɛn hukumu mun tɔn mun bɛ an ka jɛ kɔnɔ o tɔn an b'a fɔ o ma ko groupement o groupement professionnel o mago bɛ dɛmɛ la o dɛmɛ ninnu kan ka lawaleya cogo min na an y'o kumaw kɛ sabanan ye min ye an b'a fɔ ma promotion de la gouvernance c'est-à-dire jamana marako ɲuman an ko bɛ kɛ an ka baara sabanan ye parce que an y'a jateminɛ hali ni entreprise ye baara kɛ hali n'a sɔrɔ an ye groupement bɛ ka baara kɛ ni jamana maralen tɛ ka ɲɛ a ka baara tɛ taa ɲɛ parce que a bɛɛ lielen don ɲɔgɔn na donc an bɛ fɛ patronat a kana kɛ entreprise ka kɛ dɔrɔn an b'an ta kɛ wari ɲini dɔrɔn ye o dɔrɔn tɛ mais jamana ka mara ka ɲɛ ku décision ka ta ka ɲɛ dɔnni ka bɔ corruption na dɔnni ka bɔ fraude la entreprise ka baaraw ka se ka sɛbɛntiya an bɛ fɛ o fana ka baara dɔ ye danaya kurakurayali ka ɲɛsin Mamadu Sinsin Kulibali ma o bɛ baarabaw ko fɔ minnu sera ka kɛ bureau kɔrɔ fɛ san 2015 kana bila bi la ne yɛrɛ hakili la n ye baara min kɛ san 5 kɔnɔna na baara ye nafa sɔrɔ a ye nafa sɔrɔ maintenant mɔgɔw sensibilisera mɔgɔw y'a dɔn problème min bɛ yen mɔgɔw y'a dɔn ka kan ka min kɛ maintenant an b'a fɛ k'o de basigi k'a sinsin kosɛbɛ pour que san 5 nata nin na pour que an ye min kɛ k'a sinsin k'a kɛ lois ni décrets ni réformes ye n'an sera k'o kɛ o y'an ka mission bannen mais an ye min kɛ nin ye sisan san 5 nin kɔfɛ o kɔni ye ka a jira mɔgɔw la nin problème bɛ yen mais an ma solution sɔrɔ ale bi k'a fɔ ko bɛɛ jɛna n'a ye ni loi taara nin tɛ kɛ tuguni an b'o de baara kɛ san 5 nata nin na. awa ni kɛnɛ kan fɛn min ye kunnafonidilaw ye olu ye ɲininkali caman kɛ minnu ni jaabi jɔnjɔn dira o kun kan ko labɛnbaw fɛ.
Anda sera ma bakuruba kunnafoniw kɔnɔ k'a ɲɛfɔ aw ye fɛn min ye Mali jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya tali san 60 a laɲanamayara yanfolilakaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya na fɛn min ye adamadenya waleya ɲuman caman o bolodaraw fɛ yanfolila u ka kaburudo korili o birikiden fɔlɔw dali ka taa se dɛmɛw kɛli ma 22 septembre tile yɛrɛ kɔnɔna na nin baara ninnu sereyara maaba caman fɛ yanfolila kɔnɔna na marabolo ɲɛmaw politiki ɲɛmaw ladatigiw ka taa se dinɛtigiw ma Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la Samayira Sanogo de tun bɛ a n'a ka jatala Fuseni Keyita an ka janga ɲamadalikaw ka sɔrɔlenw fɛ lampadaire 46 k'o di dugukɔrɔ kɔkɔkaw ma k'o bɔ dibi la kɛnɛya matarafali yiriwali ni baarakɛminɛw caman dilen yanfolila kɛnɛyasoba ma dugukɔrɔ kaburudon k'olole baaraw nun doni ni kɛwale ninnu bɛɛ lajɛlen ye madame Bagayogo Sayo Keyita ka hakilinaw de ye ale min ye yanfolila wasaden kɔrɔ ye ka tuguni ni kɛwale ninnu de ye Mali ka san 60 sɔrɔna yɛrɛmahɔrɔnya na a baaraw ɲaɲali kɛra yanfolila vraiment kaburudo in kɔni abi an ka subɛ bɛɛ da kɛnɛ ma ta mais ni an sera ka fara ɲɔgɔn kan autorité tɛ se mairie kelen tɛ se an bɛɛ de somɔgɔw bi yan an faw dalen don an baw dalen don an balimaw dalen don an yɛrɛ da yɔrɔ la an t'a dɔn fo Ala o tuma an y'a ɲini bɛɛ fɛ yanfolila kaburudo fɛn fɛn bi yan nɔ an k'a kɛ an yɛrɛ dayɔrɔw kama mɔgɔ min seko ye fɛn fɛn hali ni nin banna an ka ɲɛsin a tɔw fɛnɛ ma k'a tɔw lakori aw si ma dɔn aw bɛna taa la dugukolo yɔrɔ min jukɔrɔ aw m'o dɔn wallahi aw m'o dɔn anw bɛ ka yanfolila kaburudo kolili kuma fɔ bi aw ni ne jɔn de bɛna da yan wallahu a'lam ala de b'o dɔn balimaw baara ni a bɛ ka kɛ silamɛya de ka hukumu kɔnɔ o conseil islamique an ka ɲɛmɔgɔba Seydi Sefu Usman Madani Haidara baara nin bɛ ka kɛ ale ka hukumu kɔnɔ ale de bɛ Mali silamɛya kɔnɔ bi ala k'a mɛn an bolo mais ni tuma se sababu donna mɔgɔ min na an b'o fɔ wallahi tumaw de sera ka Sayo Keyita kɛ a sababu ɲuman ye an b'a fɔ a kelen ko ka foli ni waleɲumadɔn kɛ ka ɲɛsin madame Bagayogo Sayo Keyita ma ka sanga ni a ka ŋɛnɛɲumanya ye ka ɲɛsin yanfolila yiriwali baaraw ma yɛrɛmarakafo tigilamaw y'a yira k'a fɔ nin ye ŋɔniba de bɔlen ye olu sen na madame Bagayogo a ye hakilina min ta bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ hakilina ɲuman don kaburudo ni k'i miiri i yɛrɛ ma k'a fɔ lon dɔrɔn e le fɛnɛ bɛna taa yen nɔ biɲɔgɔnlon a bɛ kɛ i n'a fɔ an tun b'a fɛ ka sangaso jɔ an yɛrɛ ye bi de an bɛna a subasema damina ni i ma fili kuma rɔ i bɛ se ka bi cérémonie nin la o ɲɔgɔnnaw ma o kɛlen ko ka baarakɛminɛ ninnu bisimila kɛnɛya tigilamɔgɔw y'a yira k'a fɔ kɛwale ninnu tare ka kan baw a n'a kɛ sababu ka ninkɔrɔfiyɛ olu ka baara kɛcogoya la walasa kɛnɛya ka se ka di yanfolila ni a dafadugu bɛɛ lajɛlen ma madame Bagayogo ye baara min kɛ a ye faso dɔ dɛmɛ a ka baara la a ye yanfolila de dɛmɛ yɛrɛ tanga ali warimɔgɔ taga sɔnni ale tɛ yan mais ale kana d'a ma an ka baara kɛ o b'a sababu an ka se ka minɛn sɔrɔ ka se ka baara kɛ ka sɔrɔ siga tɛ donc a nana minɛn mun di o b'a jira na k'a fɔ a wasa bi a ka jamana na a wasa b'a ka dugu la a ka wasa b'a a ka kabila la madame Bagayogo Sayo Keyita min tɛ a siɲɛ gɛlɛla ta ka ban ɲuman kɛ wali caman ta ka ɲɛsin yanfolila mɔ ani foli ka kan o la baba kumana min bɛ yanfolilakaw fɛ a y'a yira k'a fɔ nin ye fasojɔ baara de ye wa ladegi kan ka kɛ nin n'a ɲɔgɔnna siw de la cogo min na jamana bɛ se ka yiriwa mɔgɔ mɔgɔ n'i ye nin kɛ i m'a k'i kelen i y'a kɛ diɲɛ de ye i y'a kɛ diɲɛ de ye parce que mɔgɔ si t'i da yɔrɔ dɔn a bɛ fɔ kaburudo ma soba dɔw b'a fɔ so laban donc mɔgɔ min hakilila y'a ye k'a fɔ i ko o ladon k'o lasago pour que mɔgɔw y'a fɔ cogo min fɛn o fɛn n'o man kan ka kɛ kaburudo la o kana se ka kɛ yen parce que ni a korila an b'a dɔn fɛn caman bɛ yen bɛɛ tɛ kelen ye mɔgɔ dɔw bɛna ka na fɛn dɔw kɛ a fɛn minnu man kan ka kɛ a ye fɛn caman di minnu bɛ don coronavirus kɛlɛ cogo la kɔmasegin walima ka sigi ka fɔ kɛ maaw ye minnu kun ye danaya da a kan
ka taa wasabulon kɔnɔna na walasa bɛɛ dama ka se ka kɛɲɛ kunnafoniw na o bɛ wele ko restitution o min kɛra Bakayogo Sayo Keyita fɛ ani kuruboli belebele baaraw minnu kɛra sababu ka naba bɛɛ lajɛlen sɛbɛkɔrɔ nisɔndiya olu de kɛra kɛwale ye ka dansigi 22 baaraw la yanfolila dugu kɔnɔna na. Fanga ini jɛkulu PRVM fasoko ka sous-section Bolikasomugu la commune 1 kɔnɔ Bamako a ye jabala kura sɔrɔ o kuruma karili ka fara senatɔlaci ba kan ni olu bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni dumunikɛ kɛnɛ ye ni o kɛra ka bɛn 22 septembre yɛrɛ su ma a seriyara Abdoulaye Sogodogo de fɛ Kafune Bacili a bɛna ɲɛfɔli k'an y'a tɔ kan. Nin kɛnɛ min ni a labɛnna fanga ɲinitɔn PRVM fasoko bolo fara fɛ Bolikasomugu la Bamako sigida fɔlɔ kɔnɔ a baaraw bɛɛ lajɛlen bi don 22 septembre ɲɛɲɛli de hukumu kɔnɔ Mali jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya sankunbɛ ni nisɔndiya donba in na Bolikasomugu sous-section PRVM fasoko tɔgɔ la u y'u dagayɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen kura koromo kari sani u ka nin soba in dayɛlɛni baaraw kɛ tɔndenw fara kanu ɲɔgɔn kan u jɛra ka ye dolanti final ɲɔgɔndan ba kɛnɛ kan dolanti min n'a kun ye équipe 32 de kari ɲɔgɔn na sigida in kɔnɔ. An ka lajɛ in kun fila t'a la bi an nisɔndiyalen don n'i ko nisɔndiyabagatɔ ma k'a ka tasuma faga n'a daji m'a faga nuji b'a faga an nalen don inauguration na an ye final tan o nisɔndiya banna an nalen don an ka chaise kura inauguration na o de y'an se yan bi 22 septembre o y'an ka indépendance ye an bɛ Ala fo k'a barikada Mali y'a yɛrɛ sɔrɔ k'a kɛ yɛrɛma hɔrɔn ye ka bɛn bidon ma o hukumu kɔnɔna na an ye coupe da ka bɛn bidon fana ma ka tila k'an ka chaise dayɛlɛ ka bɛn bi fana ma tiɲɛna an nisɔndiyalenba yɛrɛ de don chaise ko in na chaise in tɛ commune 1 dɔrɔn ta ye chaise in ye fasoko bɛɛ lajɛlen de ta ye chaise in ye fasoko bɛɛ la cɛ fara muso kan denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba chaise in ye bɛɛ lajɛlen de ta ye walasa ka kuwa kɛ na in tɔ bɛɛ lajɛlen na surafɛnɛ to dun kɛnɛ sigira sen kan ka maaw la dumuni PRVM fasoko ka sous-section fɛ Bolikasomugu la u ka so kuranin kɔnɔ fanga ɲinitɔn in ma ɲɛmaw yɛrɛ ka fɔ la Bolikasomugu section filɛ nin k'u dagayɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen min kolomukari k'a bi n'a fɔ Bamako sigida fɔlɔ sous-section bɛɛ lajɛlen de ye dagayɔrɔ sɔrɔ. Bon alhamdulillah rabbil alamin bɛɛ b'a dɔn depuis bi tɛ 22 septembre bɛ fêté an fɛ yan Mali la parce que maliyɛnden ɲuman bɛɛ kan ka kontan ni an ka yɛrɛma hɔrɔnya tali o de kama san o san an b'a ɲini ka fêtu organiser ka bɛn ni 22 balontan b'o la fɛn caman b'o la donc bi balontan bannen bɛɛ b'a dɔn an bɛ ka denmisɛnninw fana bɛɛ wele bi pour que ka se ka na diinɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ su in na ka ɲɔgɔn nisɔndiya fɛnɛ k'a dɔn k'a fɔ an ka yɛrɛma hɔrɔnya taara bi de ka denmisɛnninw hakili lajigin tiɲɛ yɛrɛ nisɔndiyalen don kosɛbɛ ni n ka denmisɛnninw ye ni n ka musow ye ni commune 1 yɛrɛ bɛɛ lajɛlen mɔgɔw bɔra fan bɛɛ fɛ bi ka na surtout an balima minnu bɔra Sanakɔrɔba ka na yɛrɛ vraiment n ka foli b'u ye kosɛbɛ nin bɛɛ ye nisɔndiyakoba ye ma n dɛmɛma jɛkulu fɛn fɛn bɛ yen nɔ bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan bi donc nisɔndiyalen don balontan fɛnɛ kɛra hɛrɛ ni baden na o fɛnɛ o nisɔndiya bɛ na bon ka tila ka o équipe minnu fɛnɛ min gɛnna o min cira o équipe 32 min y'a compétition in participer an b'olu fɛnɛ bɛɛ invité bi tuguni ka se ka na diinɛ kɛ n'olu ye donc nin bɛɛ ye bɛn ni kelenya de ye siège in ye bɛɛ lajɛlen ka siège ye commune 1 bɛɛ lajɛlen ta don parce que ni ko parti de ko jama ni ko parti de bɛ mɔgɔw wele hali bi an kɛra balontan na mɔgɔ wɛrɛ démissionné ka bɔ parti wɛrɛ la sisan ka don fasoko la donc nin bɛɛ nisɔndiya siège kɔni siège bɛ dayɛlɛ an tɛna nin siège in to siège dɔrɔn ma ten nɔ yɔrɔ dɔrɔn ma an bɛna siège in dilan k'a kɛ musow ka formation kɛ yɔrɔ ye commune 1 bɛɛ tɔgɔ la an ka musojɛkulu bɛ yɔrɔ yɔrɔ la ka se ka n'u former nin siège in na siège in yɛrɛ takun y'o de n'o siège fɛnɛ n'o inauguré la bi donc o y'an bɛɛ ma tare ni Ala sɔnna ma an tɛna sigi k'an bolo da an sen kan tuguni musow bɛ dɛmɛ ni sababu fɛn fɛn an b'o sababu de ɲini sa ka na dagayɔrɔ kura in kolomo karila ni juru tigɛli ye ka bɔ da la sanni ka sɔrɔ ka gatotigɛw kɛ jɛkulu min bɛ wele ko ANCD ni u ka kulu sigili sen kan o sankunbɛn ɲɛnajɛw kɛra ka bɛn 22 septembre yɛrɛ ma Bajanbugu la Dumazana a lajɛrɛ in senfɛ ɲɛmayaso da sera fɛn caman ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na tɔn yɛrɛ kunkanko ka taa se hakilinaw dili ma transition ɲɛmaya kow kan CNSP fɛ Mohamed Tarawele de tun bɛ Sirifila Jabaraninso tɔgɔ la an ka jɛ an ka ɲɛmadali kɛ a ka sɔrɔlenw fɛ a nisɔndiyalen don parce que nin y'a san 7 ye ANCD ye wolola ANCD yɛrɛ a san fɔlɔ fo ka taa bila a san 7 na ɲina a bɛ fɛti de bɛ k'a la a dɔw la yɛrɛ kurusikɛnɛ sow bɛ na
bon a dɔw la yɛrɛ an b'a délocaliser ka taa kɛ région na donc vraiment ni yɛrɛ ko nɔgɔyalen parce que ala ni tiɲɛna moyen tɛ parti bolo nin wagati in na donc c'est pourquoi alors rythme bɛ tan mais ce qui est sûr alors anniversaire est anniversaire de ni i ka parti bangera 22 septembre là ni y'a kɛ 23 i ye fête de kɛ i ma anniversaire kɛ donc je pense que aujourd'hui il fallait se retrouver témoigner de notre sympathie envers nous-mêmes, entre nous, membres fondateurs du parti, militants du parti, sympathisants du parti, mais aussi entre la nation. Jamana fana, kaira jamana deuna, ka foko a ni parti a semé jamana marala. Donc a semé jamana marala. Bon, akaka ambe bara boloda. Jamana deunga ba kalama. Donc ya ina ko malikura bina dila. Malikura yi akuma fora kunu yere uye bandau président kura nommé ka blay. Bon président kura mi nommé ango an fela kudo. Bon anko amba yɛrɛ y'a kɔnɔ an b'a CNSP féliciter CNSP fana yɛrɛ a tagabolo la ANCD a b'a supporter bi a b'a supporter sini mais CNSP a kana taga sira kɔrɔlen fɛ a ko kura de ni kura de ko fɔra donc jamana marabila kuraw tagabolo kuraw i b'a fɔ u ye bandaw labɔ cogo min na kuraya la donc a ka da an fana ye donc an da ka don jamana mara in ko la parce que cadre caman ba de b'an ka parti kɔnɔ awa dɔnnikɛlaba caman de bɛ parti in kɔnɔ awa u bɛ se ka u jɔyɔrɔ fa jamana joko la mais an mana de ko ka CNSP ko ka escalier jɔ a ye k'a ka yɛlɛn ko n'u yɛlɛla sanfɛ ko ka escalier lajigin ko mɔgɔ tɛ yɛlɛn an mana o kama dɛ bon n'o kɛra don o don fana awa an bɛ kɛ opposant fɔlɔ ye k'a yir'u la k'a fɔ jamana tɛ se ka développer an ka to sous-développer an tɛ jɛn n'o ye donc ni jamana bɛ jɔ a ka ɲi ka jɔ ni a den bɛɛ de a den ka sababu kɛ i jɔyɔrɔ l'homme qu'il faut à la place qu'il faut i jɔyɔrɔ ye min ye i ka hakɛya ye min ye o fana ka d'i ma mais an ka baara kɛ ka si ka baara kɛ ka tila ka baara kɛ olu k'o ta dɔw k'o ta u mana sumalen ko k'olu de kɛ ala denw ye k'an kɛ kɔrɔ wɛrɛ an tɛ jɛn n'o jamana mara la bilen dɛ o banna donc o tuma la an kɔni ko Mali an ko Mali ɲɛtaga bon CNSP dun nana ni miiriya min ye a miiriya an tugura ko depuis siɲɛ fɔlɔ u y'an bisimila siɲɛ 4 bisimila siɲɛ 4 kɔnɔna na u ye wulikajɔ dɔ kɛ kɔsa in na ka taa palais de congrès la k'u b'a fɛ maliden bɛɛ k'i hakilinata di o wulikajɔ la an tun ye gafe sɛbɛn o gafe in o bɛ wele k'a fɔ ko feuille de route o feuille de route taara di u ma u ka cellule de communication ne yɛrɛ tɔgɔma don capitaine de don ko capitaine Alassane Konanji capitaine Alassane Konanji ale ye dossier minɛ awa CNSP bɛ tɔgɔ la CNSP siège la kan Sunjata la alors kati yen nɔ alors a kɛra ka dossier minɛ o kɔfɛ baara nana boloda Mali mɔgɔ bɛɛ dɔ bɛ yen parti bɛ mɔgɔ dɔ tun bɛ CCB la tile 3 kɔnɔ u ye hakilijagabɔ kɛ hakilijagabɔ in kɔfɛ u bɛnna min kan dɛ an ye gafe in ye min fɔ hali ministre da ko mɔgɔ 25 an y'o de sɛbɛn a kɔnɔ ani miiriya ka ɲɛsin faso ma bon maintenant a bɛɛ tɛ fangala ko ye donc fɛn dɔ bɛ yen i b'a miiri bon an ne bolo n'i y'a kɛra tan de a bɛ ka ɲi jamana ma bon an y'o de dilan gafe ye ka t'o di CNSP ma bon o kan ka kɛ fana bon maliyɛn den bɛɛ bɛ se ka kɛ parti bɛɛ bɛ se ka kɛ parti ɲɛmɔgɔ bɛɛ bɛ se ka kɛ donc an y'o baara min kɛ awa bi an wasalen don k'a fɔ o baara awa an y'a yɛrɛ y'a kɔnɔ hali n'a tun tɛ salle kɔnɔ yen nɔ o kɔfɛ maintenant u tila ka min fana sugandi n'o ye bandaw ye bon u ka tagabolo ka ɲi fɔlɔ mais an b'a kangari daw ye u kana taga sira kɔrɔ fɛ minnu bɛ yen n'u ye jamana la développer minnu b'a jamana dɛmɛ minnu b'a jamana développer u kana ɲinɛ u kɔ olu fana ka développer mais n'u ma développer awa bagabaga t'o ɲɛ fɛn t'o ɲɛ foyi maliyɛn bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn i ye gendarme ye o i ye garde ye o i ye policier ye o t'a la donc ne Alassane Dembélé an b'an ka tiɲɛ fɔ n'an kan ka taa opposition na an bɛ taa opposition na k'a yira u la k'a fɔ ko aw jɛlen tɛ bi aw jɛlen tɛ sini mais pour le moment ANCD b'u kɔ bi a b'u kɔ sini voilà donc o yɔrɔ de bɛ yen. Somaje for ani albarka cakɛla maa mugan olu garisɛgɛ donna kalanbulon min ni o kɛrɛnkɛrɛnna ka ɲɛsin din yɛrɛ labɛn cogoyaw ma an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko kalan in bolila fɛn min ka kɛrɛnkɛrɛnnenya na o de ye minɛnw sigicogo u sigifɛnw ka taa se din yɛrɛ labɛn cogoyaw ma Amadu Jalo de ye baara in seere ani Ablaye Sogodogo Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la an ka jɛ an ka ɲamadalikaw ka sɔrɔlenw fɛ. An nana yan ka na Somaje for ka agent kana anu ye sigida lakanani kumaw fɔ ani dikisɛ nafa sigida lakanani na an kumana o kan ŋunu ka an ka sigi cogo min na ani nafa min bɛ se ka sɔrɔ ŋunu na ani ŋunu kɔnɔ fɛnw jateminɛ di nɔnɔ bɛ yen an bɛ di baara fanba kɛ di nɔnɔ ko ye mais o kɔfɛ fana kɛɲɛ bɛ yen kɛɲɛ tɔni kelen yɛrɛ bɛ se ka taa fɔ $3 n'a bɛ taa jamana wɛrɛ donc n'i y'o jateminɛ o ye nafolo sɔrɔ cogo de ani ka fara o kan mɔgɔ minnu bɛ yiriko baara la ni société yɛrɛ bɛ yiriko baara kɛ donc u b'a fɛ ka maliyɛnw yɛrɛ dɛmɛ u bɛ baara kɛla yɔrɔ minnu na walisa yiri ka se ka lakana ani Mali yiri sɔrɔta pour que olu ka baara ka se ka taa ɲɛ yiri sɔrɔta ka se ka caya a yirala k'a fɔ ni dikisɛw bɛ yɔrɔ min na yiri yɛrɛ bɛ se ka caya fɔ siɲɛ 3
ka tɛmɛ kɔrɔman kan donc an nana di baara kalan min kɛ hakili falen-falenna don caman gɛrɛ bɛ dɔ caman dɔn a n'a ka ban forestiers don donc ani ka fara o kan n'u taara u fana kan ka taa nin baara in kɛ soumage fort ka zone d'intervention bɛɛ la donc u ka PDG yɛrɛ ni jɛɲɔgɔnw ani u ka direction baarakɛlaw u bɛɛ nana fana ka na an jija baara in na ka na encourager. An ye formation min boloda bi a nafa min bɛ société kan an ko société malienne des espoirs forestiers o kɔrɔ ye di ka kungo tɔpɔtɔ ka nafa bɔ ka kɛ jigiya ye don na nataw la yiri tigɛ b'o la yiri turu b'o la ka taa di bɔ o b'o la ka taa gomme arabique bɔ o b'o la ka taa fɛn o fɛn nafa dɔ ye n'a bɛ sɔrɔ kungo kɔnɔ ka na lase adamadenw ma o dɔ de b'a la donc bon komi baara in e bɛ bɔ étape dɔ la ka na étape wɛrɛ la an bɔra yiri turu étape kɔnɔ ka na étape min kɔnɔ sisan azan kun bɛ congé la o tilala azan de eaux et forêts minnu ye eaux et forêts ya kalan kɛ n'o bɛ anw ka société la baara la n'o ye soumage fort ye olu de welela yani u ka t'u ka baara ta u ye formation dɔ de kɛ parce que n'i bɛ diɲɛ baara o baara kɛ fo ka sɔrɔ a dɔnniya b'i la formation in na an ye nisɔndiyaba sɔrɔ a la parce que mɔgɔ minnu nana formation kɛ an y'a ye u y'a faamuya formation diyar'u ye u y'u ka association sɔrɔ wa n b'a dɔn u fana bɛna bila fadenya la parce que mɔgɔ bɛ yan u bɛ coopérative différent na dɔw bɛ Bafulabe dɔw bɛ Kita dɔw bɛ Kɛɲaba donc an bɛna sigi sisan jɔn de ka coopérative bɛ na ni di quantité an bɛn'o lajɛ donc an y'a jigiya k'a fɔ u y'a faamu mais an yɛrɛ formé na formation in kɔnɔ parce que an ye nafa caman mɛn di la bi an kun tɛ min dɔn a la parce que an y'a mɛn k'a fɔ ko di a bɛ bana caman furakɛ an kun tɛ min dɔn bon di ye adamadenya jɔsiyɛn dɔ ye bon formation in kɔnɔ o y'an bila ka fadenya dɔ ta o ye fadenya jumɛn o y'a yira na k'a fɔ Afrique Éthiopie de kɛra premier di ko la ko Kenya de kɛra deuxième ye ka na Centrafrique kɛ troisième ye ka na Angola kɛ quatrième ye bon Mali ma ye classement in kɔnɔ an ka hakilina tɛ dɔwɛrɛ san 1 san 2 nin kɔfɛ ni nin société sababuya ye Mali fana ka kɛ premier di ko la Afrique. O de fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni sɔrɔlenw kan Kafune Bacili ale ka ɲininiw don. Côte d'Ivoire jamana kono jamana ɲamasigi kalataw kadara kono Front Populaire Ivoirien FPI fanga ɲinintɔn ma ɲɛma n'a kanbɔlen don ka kɛ cɛbɔ ye fanga ɲinintɔn in tɔgɔ la ka bɛn octobre kalo jamana ɲamasigi kalata ma Pascal Afingensa ka bɛn ni tarata septembre kalo tile 22 ye a ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan min ɲɛnamayara fɛ FPI fanga ɲinintɔn dagayɔrɔ la Côte d'Ivoire duguba la Abidjan kari tɛmɛnen fanga sinamatɔn kun kɛnbɛ ka wele da faraɲɔgɔn kan lajɛrɛ dɔ la Pascal Afingensa kuma ye o kɛnɛ kan nga sigi kun kɛlen do kosɛbɛ ka cɛbɔ in hakilina makɔnɔ ka sanga ni kalata ko lahalaya ye Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ kunnafoni di kɛnɛ in kan cɛbɔ Pascal Afingensa a ye kuma jɛya bɛɛ lajɛlen yɔrɔ k'a fɔ a farala fanga sinamatɔnw kan k'u ka wele jaabi ka taa désobéissance civile ma wele min ni o dara Arikona Mbedie fɛ k'a laɲini faraɲɔgɔn kan ka kɛ u ka se ka muruti ka fasoden ɲumanya waliyaw kan sɔsɔ n'u ko a ma désobéissance civile Arikona Mbedie yɛrɛ min ni a ma se ka jamana ɲɛma Alassane Ouattara ka manda sabanan ko kanbɔli ko kun ni kanbɔli ma bɛn a ma hali fitini Arikona Mbedie kɛlen bɛ k'a laɲini yɛlɛma ka don jamana sariya senw na ani kalata labɛnni b'a jɛkulu commission électorale indépendante CEI kɔnɔ ka kɔn jamana ɲɛmasigi kalata tako fɔlɔ baaraw ɲɛ minnu kan ka sigi sen kan octobre kalo la a y'a jira k'a fɔ ni ale ka laɲiniw ma ta ka don ba la k'o kuma na k'a bɛ muruti a ye kanbɔli min kɛ k'a fɔ a ye cɛbɔ ye k'a b'a ka candidature retiré ni k'i fori ka bɔ jamana ɲɛmaaya ɲinini na Pascal Afingensa ka dantigɛliw la politiki ko bi danga min kan Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ bi a y'a jira k'a fɔ a jɔrɔlen bɛ ni o ye kosɛbɛ bari sabu ka d'a kan fɛn min bɛ tali kɛ kalata kɔnɔ mankanw kan a sirannen bɛ o fujinɛ kana nata wuli jamana kɔnɔdenw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ mankan ani murutiliw kana kɛ sababu ye ni ka guerre civile yɛrɛ wuli Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ fanga sinamatɔn ka wele kɔnɔ FPI cɛbɔ Pascal Afingensa a ye wele da kɛ ka ɲɛsin a ka tɔndenw ni a kanuɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ ni ka labɛnw sabati ka kɛɲɛ ni fara ɲɔgɔn kan ye bari sabu ka d'a kan k'u na ko in sama ka se yɔrɔ la fɔ a dan bari sabu ka d'a kan ko ni saya ko bɛ Alassane Ouattara kɔnɔ k'o kuma na k'olu tolitɔ don. Burkina Faso jamana kɔnɔ ka sanga ni wasadensigi kalata ɲɛbila labɛnw ye ni kanbɔli ko gafe bilaw de kun bɛ senna u ko a ma dépôt de candidature o baaraw datuguna kalata labɛnni b'a jɛkulu commission électorale fɛ ka bɛn ni tarata septembre kalo tile 22 ye sufɛla nɛgɛ kanɲɛ minuit waati
wasaden sigi kalata kamboli sɛbɛnbila o baaraw datuguna kamboli gafe sɛbɛnfura bilali a baaraw kun donna kabiri ni septamburu kalo tile 16 tɛmɛni k'a kuncɛ ka bɛn septamburu kalo tile 22 ma min furancɛ waatiw la cɛbɔ caman nana ni i ka kamboli gafe wasaden sigi kalataw yɛrɛ o dɔgɔdalen do ka bɛn novamburu kalo tile 22 nata ma baara min mina nun don sisan o ye kamboli gafe nunu sɛgɛsɛgɛli ye ka se ka wolomali kɛ a la jɛmɛ kɛ ni minnu ka kamboli ye ka sɔn olu ka gafe la ani banbe kɛ minnu ka cɛbɔya ma o bɛɛ lajɛlen na se ka fɛsɛfɛsɛ ka bɔ ɲɔgɔn na wasaden sigi kalata ɲɛbila labɛnw kadara kɔnɔ o kamboli sɛbɛn bilali jɔli kɔfɛ ka bɛn ni septamburu kalo tile 28 nata ye kamboli gafew minɛni bina daminɛ ka sanga ni jamana ɲɛmaa sigi kalata fana ɲɛbila labɛnw ye o kɛra dantigɛli ye min bɔra kalata labɛnniba jɛkulu commission électorale indépendante ɲɛmaaya so yɔrɔ. Cameroun jamana kɔnɔ nisɔngoya taama dɔw bolo dara ka sigi sen kan Cameroun jamana kɔnɔ den dɔw fɛ ni ka bɔ k'u ka muɲuku maɲakaw kɛ walasa ka se k'u ka nisɔngoyaw jira nisɔngoya taama yɛrɛ sigira sen kan Cameroun duguba la Douala min sen fɛ polisilakaw walasa ka se ka kɛ basigi karamɔgɔw ye u nana don jama tu la ni ka yɛrɛkɛli kɛ a bɛ taa se maa 100 ni kɔ ma minnu yɛra nisɔngoya jira in na nisɔngoya yɛrɛ sigira sen kan ka bɛn tarata septamburu kalo tile 22 de ma kumana min na polisilakaw bi don taamaden ninnu tula ni ka yɛrɛkɛli kɛ u nana bɛn ka gazi lacrymogènew bugubugu ani ka jikalanw seri nisɔngoya taamakɛla ninnu kan walasa jama bɛ se ka yɛrɛkɛ cogo min fanga ɲinitɔn caman i n'a fɔ komi Cameroun jamana fanga sinamatɔn ka sɛkasi dondo Maurice Kamto ale min ni a kun ye welewele da kɛ ka taa nisɔngoya taama ma ka se k'u ka nisɔngoya jira Cameroun jamana angilɛfɔ maraw kɔnɔ joli minnu ni olu bɔnna yen nɔ k'o waleya kɔn ani k'a laɲini ko kɛlɛ sera jigin ye so nisɔngoya taama ninnu ka laɲini ye maramafɛnw ka se ka bila sigikafɔ baaraw ka se ka nun don min bi kɛ sababu ye hakilinaw ka falen jamana kɔnɔdenw na se ka ɲɔgɔn faamu cogo min fɔ ɲɔgɔn kɔ manga min yɛrɛ ni a kɛra sababu ye ni ka maa 3,000 ni kɔ bɔnɛ u niw na joli bɔnta ka se ka dan o ma ni mankanw funu yɛrɛ jigini ye nisɔngoya taamadenw ka kɔrɔfɔw la u kun bɛ ka taamali laɲini minnu ye u ka laɲini dɔ ye falenka don kalata ko sariya sen kɔnɔ laɲini belebele dɔ fana ye jamana ɲɛmaa Paul Biya ka ta ka bɔ fanga la jamana ɲɛmaa Paul Biya ale min ni a ye Cameroun jamana mara san 40 kɔnɔ u ka laɲini ye o ka fanga ka se ka jigin. Algérie jamana kɔnɔ kunnafoni sɔrɔ sira jabaraniso min ni o bɛ wele chaîne M6 ni Faransi jamana ka kɛnyɛrɛ ye jabaraniso don Algérie jamana maa ɲɛmaw ye sariya ta ka ɲɛsin M6 jabaraniso in ma ni o ye Faransi jamana ka kɛnyɛrɛ ye jabaraniso ye sariya in bɛ tali kɛ fɛn min kan o ye k'u bali kunnafoni dili la ka sanga ni Algérie jamana kɔnɔdenw ka bɔliw ye n'o ye Iraki nisɔngoya taamakɛlaw ye a jirala k'a fɔ jabaraniso in kun ye Iraki nisɔngoya taamakɛlaw ka ja dɔ ta ni k'o cari jabaraniso in kan u ka jamukan da jiralen dɔ sen fɛ u ko min ma ko enquête exclusive o jamukan in bɔlen jabaraniso in kan a kɛra sababu ye ni ka ɲuguɲugu caman lawuli ni ɲagaɲaga ye min ye Algérie jamana maa ɲɛmaw dusukun tɔɔrɔ kosɛbɛ barisabu ka daa kan ja in ye diɲɛ minɛ kunnafoni sɔrɔ sira réseaux sociaux bɛɛ lajɛlen kan a jirala k'a fɔ ja in kɛra sababu ye ni ka Algérie jamana maa ɲɛmaw la fujinɛ kosɛbɛ o de kama ka bɛn ni ntɛnɛn don Algérie jamana kunnafoni ko minisiriso u ye bataki dɔ bila jabɔlen kun kan min kun bɛ tali kɛ Iraki nisɔngoya taamakɛlaw kun kan min tɛmɛna M6 jabaraniso kan jabɔ in yɛrɛ kuntagala taara sanga 75 de kan jamukan in sen fɛ kuma dira Algérie jamana kɔnɔ den sifilaka maa 3 ma minnu ye u dantigɛ Algérie jamana ka siniɲɛsigi kun kan u ka yeta ye fɛn min ye Algérie jamana ka sini kun kan barisabu ka daa kan jamukan in ka ye cogo la Algérie jamana kɔnɔ an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi fanga bɛ minnu ka bolo kan a jirala k'a fɔ jagoya fanga cogobagaw de don ani yuruku kɔrɔ donbagaw. ka sanga ni diɲɛ selegina ni tɔnba Nations Unies ka lajɛrɛba Assemblée Générale sigi don fɔlɔ ye ni tɔnden jamana ɲɛmɔgɔ caman ye ɲɔgɔn kunbɛn kuma dira o jamana ɲɛmɔgɔ kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma u ka se k'u dantigɛ grand messe diplomatique annuel kun kan o ɲɔgɔn lajɛrɛba min ni o bi dɔgɔda san o san ɲinanta baaraw sigira sen kan bi tile subahana mansin sɔrɔ siraw sanfɛ u k'a ma visio conférence ka da diɲɛ kɛnɛya ko lahalaya kan banajugu min ni o kɛnbɛ ka diɲɛma bolo don i da kɔrɔ coronavirus bana
kan sigi baara in senfɛ da sera États-Unis jamana ani Chine jamana cɛ gɛrɛntɛ ma. Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron ale ka kɔrɔfɔw sera ni jamana fangatigiba fila ninnu cɛ gɛlɛyaw ma. Diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies ka Assemblée Générale tile fɔlɔ baaraw senfɛ minnu kɛra ka bɛn tarata septembre kalo tile 22 ma. Australie jamana kɔnɔ jɛgɛ kumaba siya min bɛ wele ko baleine o 500 hakɛya de taara ye gere kan tasumani kabiri ni tɛnɛndo septembre kalo tile 21 a bɛ taa se bagan siya 470 de ma minnu yera tasumani kɔrɔyan fanfɛla la. A fanba ye baleine siya kuraw ye minnu ladɔnni kuma ma janya wa o baleine 200 bɔɲɔgɔnko olu de su taara ye gere kan. Kunnafoni yɛrɛ dira ka bɛn arabadon septembre kalo tile 23 de ma. Ni ɲɔgɔnna ma deli ka ye fɔlɔ ni n'a ɲɔgɔnna bagan hakɛya ka taa ye Australie jamana kɔnɔ nin cogoya in na kabiri ni san 1996 san bɔra la. Kunnafoni dilenw kɔni y'a jira k'a fɔ maa minnu ni olu ka baara bɛ ɲɛsin dɛmɛdon ma ka ɲɛsin nin bagan siya ninnu ma k'olu kɔni bɛ cɛsiri baaraw la cogo bɛɛ lajɛlen na min bɛ kɛ sababu ye u ka se ka dɛmɛ don ji kɔnɔ bagan ninnu ma k'u labɔ fanw kɔnɔ ji ma labɔli kɛ fan minnu na kosɛbɛ ni k'u bila ji dunnema yɔrɔ la. O de fana bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu labɛnna kunnafoni di so ɲɛmaaya so fɛ ka bɛn ni nin kuma ye aw ni ce a ka ɲamadalo la a k'an bɛn waati wɛrɛ nata.